ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. تابع سورة هود. suratu hudu nɔfɛtugu don dako filanan. falawula n'a kun ma kɛ كان من القرون a kun bɛ jamakulu tɛmɛnenw na من قبلكم a ko muhamadu mandonw ye أولو بقية minnu ye fisamandiyatigiw ye ينهون u bɛ mɔgɔw ladi عن الفساد ka bɔ cɛnni ma في العمد nin dugumakolo in sanfɛ إلا قليلا fɔ n'a kɛra dɔɔnin dama ye ممن mɔgɔw la أنجينا an y'olu minnu kisi منهم o cɛnnikɛlaw cɛla وتبع الذين ظلموا tɔɲɔlikɛlaw ye nɔfɛtigiw kɛ ما fɛn na أترفوا u y'o dazago minnu kɛ nɛɛma na fi nɛɛma dazago na وكانوا olu kɛra mujrimina jurumutɔw ye. نعم a ko falawula kɛna minal quruni نعم a ko a kɛra mandon tɛmɛnenw na min qablikum ka kɔn muhamadu mandon ye نعم ulu baqiyati to ko ɲuman tabaw la نعم baqiyati an y'a ɲɛfɔ a ye baqiyatullah baqiya de ye samandiya ye ɲumankɛ ye ala ko ka fɛn minnu kɛ k'a kɛ o kɛcogo in na نعم o de ye baqiya ye mɛ baqiya yɛrɛ asulu ye min ye i n'a fɔ sisan mɔgɔ ni i bi san labɛn walima i bi kalo labɛn walima i bi tile labɛn i b'a fɔ nin 400 نعم a ye nin bila yan nin ye sini nasɔngɔ ye ayiwa n bɛ fɛ ka sojɔ dɔ daminɛ نعم 1000 a b'o mara ye o bɛna don siman na mana fɛn minnu ye fɛn ɲumanw ye i bolo n'i jigi bi da o kan ko n bɛna nin kɛ ka nin kɛ o de ye baqiya ye mɛ a ɲini fɛn ye kuranɛ fɛ yan baqiya kɔrɔ de ye fɛn min tɔ tora aw ye ladili kɔfɛ fɛn min tɔ tora aw ye ladili kɔfɛ a fɔra a kana jɛnɛya kɛ mɛ a fɔra i ka muso furu a fɔra i kana wali nafolo namara mɛ a fɔra i ka nafolo ɲini o tumana toujours fɛn min tɔ tora aw ye ala fɛ o tumana kuma ye o de ye o tumana mɛ nin yɔrɔ in na min qablikum uli baqiyatin ka kɔn aw ɲɛ mandon dɔw kun bɛ olu kun bi ala ka sira kan olu kun ye pusamandiya batigiw ye jogo sira kan o tumana yanahawna anil fasad fil ard olu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni na dugumakolo sanfɛ o tumana ka mɔgɔw bali cɛnni na dugumakolo sanfɛ o ye ala ka fɛnba de ye mɛ tuma min na e b'a fɔ a y'a to o b'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a to o de bi kan da ɲɛ i bolo wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab ayiwa o tumana a ko yan sa illa qalilan mimman anjaynahum o tumana ulu baqiyati a ko illa qalilan mimman anjayna minhum o illa qalilan de ko munukati u de do kuma ma dafa kuma tigɛra kumana parce que a ko illa qalilan mimman anjayna minhum o kumana kuma tigɛra yɔrɔ jumɛn illa qalilan a ko munukatiun ay lakin qalilan mimman anjayna minhum kanu yanhauna anil fasadi fil ard ça fait an ye mando in bɛɛ halaki fo dɔɔnin dama minnu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni o tumana olu de tora minnu kun bi mɔgɔw ladi ka bɔ cɛnni o tumana a b'a fɔ yɔrɔ de la ko walitakun minkum umma ila alkhayri ayiwa o tumana anil munkar ayiwa wa yu'minuna billah o tumana fo mɔgɔ ka sɔrɔ aw cɛla min bɛ aw bila ala ka sira kan kira ko n'o ma sɔrɔ ko aw ti janya fiyewu ala ka ɲanga t'a la ka aw bɛɛ labɔ n'a ye mana jamanaw dɔw halakira
parce que u banna ka mɔgɔw bila sira kan u banna k'a fɔ a ye tiɲɛni dabila mana o de la a bɛ fɔ wajulikɛla ɲuman o ye ala ka lasigiden de ye a ka dugukolo kan kira kɔni t'i ci mɛ lasigiden minnu bɛ o ye ni alakira ka hadisa de ye sallallahu alaihi wasallam ko du'atu minnu bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma ko olu de ye ala ka lasigiden ye a ka dugukolo sanfɛ mana ni maa ka bon ni maa kɔrɔtalen don ni waliyu bɛ yen ni kutubu bɛ yen o de ye da'i ɲuman ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma n'a dusukun ye n'a yɛrɛkun ye a b'a kɛ ala kama fana olu ni maa bɛ ala bolo yan dɔrɔn kiraw nɔ na olu de don ilallahi wa qala naam illa qalilan mimman anjayna minhum fo mɔgɔ dɔɔni o mɔgɔ dɔɔni an y'olu de kisi fana n'o tɛ a tɔ bɛ halakira o tuma na wataba lezina zolamu minnu ye tɔɲɔni kɛ olu kɔni ye nɔfɛtugu kɛ ma fɛnɛ uturifu u ye dansago fihi fɛn min na itirafu de ye ka dan sago ala ka nɛɛma na ala ye nɛɛma d'i ma ka hɛrɛ k'i ye ka nafolo d'i ma k'a fusuka a ti di fandama a ti kɛ ka jigitugu a ti kɛ ka maa dɛmɛ ka dan sago wa i ti ala yɛrɛ barikada n'a ye o de ye itirafu ye ka dansago nɛɛma na wa uturifu fihi tumana u ye dan sago nɛɛma na u ma ala kosuma ala kosumali de ye ka hinɛ a ka fandaw na ala kosumali de ye ala ye hɛrɛ min k'i ye ka n'o kɛ ka ala kota wa kɛnu mujrimina wa u kɛra jurumutɔw de ye koyi naam وما كان arabuka muhammadu mama kɛ ليهلك ko a bɛ halakili kɛ القرى alikura duguw la بظلم ni jurumu ye وأهلها ka sɔrɔ dugulamɔgɔw muslimun na u bɛ ɲɛni kan k'a kɛ nin yɔrɔ in na a ko wa ma kɛ na arabuka muhammadu mama kɛ fiyewu li yuhlika alqura fa bi dugu dɔ halaki bi zulumin ni tɔɲɔli ye wa ahluha muslimuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔw u bɛ ka ɲɛni kɛ bon tafsiritigiw ye ɲɔgɔn sama sama mais illa alqalil olu ko wa ma kana rabbuka li yuhlika alqura muhammadu a ma bɛn mama i ma daga yɛrɛ ye fiyewu ko a ka dugu halaki bi zulumin ni tɔɲɔli minnu ka bɔ ala yɔrɔ k'a fɔ ala bi dugu dɔ de tɔɲɔ k'a halaki ko ala tɛ kumana ala ko ale ti jɔn si tɔɲɔ ala ko ale ko a ka laadiriya ale yɛrɛ tilennen o kumana wa ma kana rabbuka liyuhlika alqura a ti bɛn muhamadu mama fiyewu a yɛrɛ kan a ka dugu halaki bi zulumin ko a y'o dugu tɔɲɔ k'a fɔ ale ala de bi dugu tɔɲɔ k'o halaki ko a t'o kɛ fiyewu wa ahluha muslihuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔ ninnu ye ɲɛnikɛlaw ye nin ye tafsiri minnu ka dɔgɔ olu ye nin mais tafsiri caman taara jumɛn kan ko ala ko a ti dugu si de halaki ni kafiriya ye bi zulumin ni kafiriya ye k'a fɔ dugu mɔgɔw ye kafiriw de ye ko ale bɛ dugu halaki o kama ko a t'o kɛ abada wa ahluha muslihuna ka sɔrɔ dugulamɔgɔw y'u kan ko a t'o kɛ o la mufassiruna wa qala kathirun min al-mufassirin fi ma'na zalik lam yakun liyuhlikahum bishirkihim billahi wa zalika qawluhu bi zulmin ya'ni bishirkin wa ahluha muslihuna fi ma bainahum la yatazalamuna ولكنهم يتعاطون الحق بينهم وإن كانوا مشركين وإنما يهلكهم إذا تظالموا ko ala ti dugu si halaki
ko dugu in ye kafiri ye a tɛ dugu halaki kafiriya kama a bɛɛ ka boli sɔn a bɛɛ ka dulɔ min a bɛɛ k'a fɔ ala tɛ yen ala tɛ dugu si halaki o kama k'a sɔrɔ dugulamɔgɔw tilennen don ɲɔgɔn ye u kɛn bɛ ka sinji tugu u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn musow to yen u kɛn bɛ ka hasidiya dabila u kɛn bɛ ka dabalijugu dabila u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bɛ dugu o dugu la ale ala t'o halaki ko a bana ale ala la wa minhum man fassara zulma huna bishirki wa ja'ala al-ba'a lisababiyyati fayakunu al-ma'na laysa min sha'ani rabbika an yuhlika ahla qaryatin min al-qura bisababi kufrihim wahdahu wa ma'a silahihim fi ta'ati al-huquq fima bainihim wa innama yuhlikahum عندما يدومون إلى الكفر والإفساد في الأرض كما أهلك قوم شعيب بشركهم وإنقاصهم المكيال والميزان. الله أكبر. أيوة. مانا ما يبيني سادير كيرا وما تشوفوا كما يقولوا كذا. مانا على كتوحيد بنادي كاوسرا على نيتاري دبوكولو نادي. mɛ n'a ye dugukolo dilan n'a ma ala dɔn ala b'a to yen kɛ mɛ n'a sera lahara sa alijinɛ tɛ yen dɛ n'i ma ala kɔni dɔn i mana ɲumanya kɛ cogo o cogo diɲɛ kɔnɔ n'i ma ala dɔn fu don parce que n'i sara a banna o tuma na fɛn min bɛ alijinɛ sɔrɔ o de ye ala dɔn ani ala labato ye n'a sɔrɔla o faamuna parce que tikazu bɛ kɛ mɔgɔw fɛ kosɛbɛ tawhidu ko in kan o de la n y'aw lafiya tawhidu ko la tawhidu ko tɛ foyi ye i k'a dɔn dɔrɔn tigi b'i la pour que i ka se ka siran ɲɛ sans interdiw filɛ nin a bɛɛ u bɛɛ b'a dɔn n'i sera a ma i b'i jɔ i tɛ sɔn ka jigin a fɛ mun na parce que i kalanna ko fanga bɛ yen koyi n'i jiginna a fɛ cɛ kelen bɛ se k'a cɛ tan minɛ k'a sɔrɔ a cɛ tan i kelen b'a cɛ tan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u siri ka taa n'u ye mɛ jamana yɛrɛ ka bɛnkan na ko polisiw bɛ yen a fɔra ko a ka ninnu bonya n'u ko a ka dan yɔrɔ min na a ka dan ye mana polisi cɛ kelen bɛ se k'aw cɛ tan minɛ circulation na n'a ye sans interdit jeni bon o tuma na mɛ mun na e bana k'a jeni bon dɔw bɛ yen mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen olu b'a to yen u ka maabaya kama mɛ dɔw mago t'a la mɛ u kalanna polisi la n'a y'i minɛ i bɛ wari sara i bɛ kungo sɔrɔ o tuma na o ɲɛsiranya kama sisan sans interdit bonya o tuma na pour que adamadenw ka ɲɔgɔn ka sariyaw bonya ka ɲɔgɔn ka hakɛw bonya fo a ka dɔn ko tigi b'u la a ɲɛ b'u la a bɛ ka k'u kɔlɔsi tawhidu bɛɛ ye nin ayiwa jazakumullah khair o tuma na n'i y'a faamu tan nin dama de don tawhidu in ye nin dɔrɔn de ye a ka dɔn dɔrɔn daba b'i la wa ale de b'i mara wa a ɲɛ b'i la a b'i kɔlɔsi o tuma na n'o kɛra a ko i ka min to yen o b'i dɛmɛ i k'a to yen a ko i ka min kɛ o b'i dɛmɛ i k'a kɛ tawhidu in ye nin dama de ye o tuma na ɲumanya ni ɲumanya kɛra yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ pɛrɛn a fɔlen fili ye nin ye fanga b'i jɔ kafiriya kan nka fanga t'i jɔ tɔɲɔli kan mɔgɔ bɛ se ka kɛ masakɛ ye i ye kafiri ye i dalen tɛ ala la i mago tɛ ala la i b'i si bɛɛ kɛ masaya la i sago n'i dungɔ na fo ka t'i sa mɛ masaya b'i jɔ n tɛ ala dɔn kan mɛ masaya t'i jɔ fiyewu tɔɲɔli kan masakɛ o masakɛ n'i kɛra tɔɲɔlikɛla ye i laban ko t'i ɲɛ o t'i kɛ fiyewu o tuma na fo an k'a faamu yan de k'a fɔ ko in yɛrɛ bɛɛ ye dɔrɔn an ka balo hɛrɛ la dugukolo kan silamɛya in yɛrɛ kutubu samawiya bɛɛ a bɛɛ nana nin dɔrɔn de kama mɛ ala y'a fɔ ka d'a kan a ko minnu bɛ mɔgɔw ladi anil fasadi fil ardi ka mɔgɔw bali walejugu kɛli la dugukolo kan o tuma na ala kan bɛ dugukolo kan de ma a kan tɛ lahara ma a kan bɛ yan de ma i y'a faamu